entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo malien de ni tungarange lafiyali kama sojoko la e maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o d'i ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake Construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la coye entreprise Jangine Samake Construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Jumala November kalo tile 15 san 2024 amunu be kan lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw barajiralen foli do ka daw ka wagati o cogoya kan aw bisimila bi Mali kunnafoni ka bamanankan o kunnafoni olu kɛnɛ kan. Jamana ministre mini au ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation et kasangani segu préfecture kura sigli koni o kama arabado temene novembre kalo kleta ani saba akoni barake mine kura do koni bla kata di préfecture koni na wala sa ubese ka yire demene ay chogo ya mina ho barake mino metalike ordinateur bureautique binani ani fla imprimati binani ani fla onduleur binani ani fla téléviseur 52 pouces o kono to fota si photocopieuse mo ani kele mbonyanko ma wala sa ubese ku yire ku ka bara koni keni ay cogo ya mina kasangani sego gouverneur ka foy haya ira koni barake mina non koni bina de men bata ka nyeshi ka do ka fo préfet ani aka sous préfet o bladirelema ani u ka bara ira koni keto nyuma kasika o sabati alamsa otunye journée mondiale du diabète et domin talendo dien fanta anani belajirale feka akula donc a tokota kada diabète bana koni o kelelila alanya na mela nga jamana konna la centre national de lutte contre le diabète konna la min koni kerani dépistage koni ni o ikama koni joli la jeni diabète bana konte mamina forte sketchuma ani kasega dema koni ta min kera association koni feka nyashi ma mun be de kon konna la ni olu yera sur diabète bana konna la kasega wira de mani ay chogo yamina bi koni ye juma novembre kalo kleta ani duru do laba mi yere koni dilentu do mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilité au Mali ni o MINUSMA Bamako konna la oluma o kaseku ka donin to laba koni kuru kabo anga jamana o konna la o de okumu konna la anga jamana ministre mi nyashine do ikado ka jamana ko ko mani o anga jamana ministre de la diplomatie Abdoulaye Diop ale koni la jero koni nyemine kulungo mi yere kala aka ikado ka fo département konna la mina asigira ka kumani atul carrière koni di o yikado ka fo MINUSMA yere koni ka secrétaire général adjoint koni mi mega appui opérationnel yere koni kanga jamana konna la wakati ulu konna la mi konna o sigira ka kuma fencha maka bi jumani alama bashike MINUSMA koni ka doni laba munu koni anga jamana konna abina ulu kuru kataka bo epino o bahira ka fo MINUSMA tena ye anga jamana konna la tukuni ala ka anga jamana basiki alibi kasangani semaine numérique du Burkina Faso emi bigake Burkina Faso jamana konna ni wakati na mi yere konna anga jamana koni représenter len koni ndo o kama feminye ajouter ki forta si SM2T ma an ORTM forta si direction nationale de l'économie numérique ma olu l'économie anga jamana standi koni korla la mi yere koni tika kolika do ka fo visiteur yere konna abada ma o koni mi gata dunga bo koni ke anga stadi yere koni o konna la
Ore kama kasangani femi Confédération des États du Sahel ni o AES jamana o acteur numérique o yere ko ni rendez-vous ko ni di ñoko mabi kasangani ka do ka fo salon international de l'artisanat de Ouagadougou yeni abe fo o mako CAO Burkina Faso ka o lu ko ni feroni o be ke ka bi juma ma novembre kalo kleta ani duru wala saka sekata o seko ani o donko yira o fana keneka Issa Kaojim Kasangani Alega Minali Konya Okoni, Aïra la Femme, Conseil supérieur de la communication, ni Okoni, sur SC, Burkina Faso, Kaufenoni, ou Luka Kunafoni, du Yoro Koni, Belajalen Koni, Kanyamaya Sobaye, Olude Koni, plenty Tarana, plenty déposé, haute autorité de la communication, ni ou Aki, Anga Jamana Kunafoni, du So Bela Nyamaya Soba, Okona, Kasangani Issa Kaojim, Kuma Faratiden do Konifoli, Kanyashi, Uka Jamana Nyama Konima, Walma Uka Jamana Ere Konima, Kadaka, Kasangani Issa Kaojim Mukando koni temeli mi kera Joliba TV sanfɛla la aye ayira ka kuma kɔnɔna la ko kuma min yɛrɛ fɔra ni o de ye ko ka miliyari 5 di militaire ma k'u ka taga kudeta kɔni kɛ jamana ɲɛmaa kɔnɔna a y'a laɲini ka o kuma ninnu kɔni ngalontigiya walima ka o kuma ninnu ko kɛ kuma namaralen olu kɔni ye min yɛrɛ kɔni na plainte déposera a kama ka da ka yirala k'a fɔ ko a ka nin kuma ninnu bɛ se ka taa kɛ i n'a fɔ ko muke bɔli walima ɲagari bɔli kuma walima a bɛ se ka kɛ kuma wɛrɛ ka maaw yɛrɛ kɔni hakili ɲagami ka sanga ni kuma jɛlen minnu kɔni fɔra ni o ye ni kunnafoniya ninnu ka sanga ni jamana ɲɛmaa ka kudeta ko o kuma ninnu yɛrɛ kɔni ye o de kɔni kama Issa Kaojim yɛrɛ tuma min n'a yɛrɛ kɔni welela ka fɔ ka ɲininkali busamisɛn kɔni tugu a la a y'i yɛrɛ sɔrɔ kɔgɔbana ni ɲɔgɔn cɛ ni wagati na a ka kiriw kɔni ko ɲɛ bilala ka décembre kalo tile 23 o ma kɔnɔ o kama an ka jamana haute autorité de la communication ni ale kɔni ye Joliba TV kɔni directeur yɛrɛ kɔni wele ni ale tɔgɔ Mohamed Atayor Alidou ni journaliste fana ye a ye ka taa a ɲininka nin ko ninnu kɔni circonstance olu kɔni na o kama ale fana kɔni tun welelen don kunungo alamusa mi ka taa a lamɛn a ka dakɔnɔ kumaw kɔni fɔ ka sanga ni waleya ninnu kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ binakun kan fɛn min ye a kunnafoniya kɔni dira ka sanga ni an ka jamana ministre ɲɛsinnen don sifinnakaw ma ani farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw kɔni ma ko an ka jamana kɔni ye sefa wari miliyɔn 500 de kɔni labɔ min kɔni bɛna se ka kɛ ka juru kɔni sara min kɔni bɛ an ka jamana samatasɛgɛ kɔni wa fédération ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɔni u ka sara minnu kɔni bɛ ni o ma di walasa juru kɔni bɛ se ka ban pewu cogo min na u bɛ se ka baaraw kɔni daminɛ ka ɲɛ ani ka se ka ɲɛtaga kɔni ani jijaw o sabati cogoya min na walasa jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ an ka senandolaciko ta o fanfɛla fɛ cogoya min na Comité syndical des travailleurs temporaires de Orange Mali ni o kɔni ye jɛkulu ye ni minnu kɔni ye baara kɛ ni Orange Mali ye ka tɛmɛ nka ni a ye u bila ka sɔrɔ a ma kɛ sariya kɔnɔ a ma kɛ n'u ka hakɛ dafali ye n'olu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye o kɛlen kɔfɛ k'u ka point de presse kɔni kɛ bourse de travail kɔni na walasa ka se ka fɛn min ye kunnafonidilaw ani ka jamanadenw bɔ a kalama min bɛ ka kɛ u la min bɛ yen nɔ ani maaw ka se ka faamu ka u dɛmɛ u ka kɛlɛ la u ma da o dɔrɔn ma ni wagati in na u ka kiiri kɔni bilalen don ka décembre kalo nata kɔnɔ min kɔni bɛna kɛ tribunal de travail kɔni na kɛrɛ min kan cɛ ni nkalon o nata fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na u ka hakɛw na segin u ma nka a ka kɔn o don ɲɛ u kɔni bɛ ka wulikajɔw kɛ hali bi ka se ka fɛn min ye yɛlɛ da nin ko kan ani maaw ka se k'a dɔn min kɔni bɛ yen nɔ o la hali n'u ma kɛlɛ kɛ u yɛrɛ kama maa minnu bɛ na u kɔfɛ a ka se k'a dɔn min bɛ ka kɛ walasa a ka dan olu la a kana kɛ mɔgɔ wɛrɛ la minnu bɛ na olu kɔfɛ Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya dama dama ninnu de ye bi an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na aw k'an bɛn sini sibiri ni Ala ma basi kɛ ne ni aw la Ala k'an ka jamana basigi ka juma timɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka batow minɛ